ayiwa aw ni wula an ka foli ni waleɲuman dɔn bɛɛ kunnafoni kɔnɔmɔgɔ bɛɛ ye k'a daminɛ an karamɔgɔ Fabula fo ka se Mohamed ma fo ka se Ibrahim ma fo ka se Umar Kulubali ma Fajigila Kombo an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn an fa minnu bɛ kuru kɔnɔ an baw an kɔrɔw fo ka se an balimamusow ma a dɔw la an dɔgɔw ka dɔgɔ gurupu ninnu kan kosɛbɛ an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn ni kunbo ninnu juru la ko danbaga ka bɛn sema kɛ an ye a ko kɛ an bɔkolo kama a dɔgɔkɛ ni aw denkɛ de don Gantigi Jara o la wulada na ko an kun labɔ ka foli kɛ aw la ka dakurunya fila fɔ aw ye n ka kodɔnbali kuma awɔ k'o ɲɛfɔ aw ye ka tɛmɛ k'aw bɛɛ fɔ k'aw waleɲuman dɔn ko dɔndɔni de don ɲɛnɛmaya fɛn bɛɛ dɔndɔni de ye tuma dɔ la n'i y'a sɔrɔ mɔgɔw ka yetaw bɛ bɔ ɲɔgɔn ma o tɛ tana ye mɔgɔya la bawo mɔgɔninfin yɛrɛ dalen don o dancogoya de la a danbaga fɛ masa min ye dali kɛ tuma dɔ la a ye mɔgɔw da k'u fɔ ɲɔgɔn kɔ o cogoya dɔw la e bɛ se ka dɔ ɲɛɲini sisan i b'a sɔrɔ ne ka ɲɛɲini tɛ o kɔnɔna na o kuma la nka don min na ne bɛ se ka ɲɛɲini fana kɛ o ko kelen kan ka tɛmɛ e kan walima i b'a sɔrɔ e bɛ ko dɔ dɔn dakun dɔ la o yɔrɔ kelen na ne fana bɛ ko dɔ dɔn dakun wɛrɛ la donc an fɔfɔlen don ɲɔgɔn kɔ o cogoya la ka bɛn dali masa yɛrɛ ka dani cogoya ma nka kɔrɔ tɛ k'a fɔ fiyewu k'an k'an ban ɲɔgɔn na kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'an k'an ban ɲɔgɔn na an ka maakɔrɔw de ko an ma k'an k'a dɔn ko nin tɛ kun bɔ ko n'a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'a bɛ kɛ kunba kelen o la foli ni waleɲuman dɔn bɛ aw bɛɛ ye aw bɛɛ ni ce aw ka jiladiya la aw bɛɛ ni ce aw ka timinandiya la aw bɛɛ ni ce aw ka kɛtaw la o la an ka ɲɛ ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn k'a fɔ ko anw de ye badenmaw ye nin jamana in kɔnɔ an ka ɲɛ ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn k'a fɔ ko anw de ye sigiɲɔgɔnma ye nin jamana in kɔnɔ an ka ɲɛ dɔrɔn k'a fɔ ko anw de ye bɔkolo kelen ye badenya nana an ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni an si ka laɲini ye an bɛɛ wulila k'a sɔrɔ o de bɛ yen badenya n'an dun y'a filɛ a bɛ fɛn min kofɔ an fɛ an ka maakɔrɔw ye min ɲɛfɔ an ɲɛna fa tɛ min na n'an dun ye badenya filɛ an ka maakɔrɔw ka ɲɛfɔli la o de bɛ tali kɛ kelenya la a bɛ kelenya de kofɔ hali n'i y'a sɔrɔ aw ma sin kelen min madama ni aw bɛɛ ye sigiɲɔgɔn kelen ye aw bɛɛ ye kɛnɛ kelen ka mɔgɔw ye i fa bɛ ye cogo min na i b'a sɔrɔ dɔgɔnin b'a la n'i b'a fɔ a ma ko bɛnɔgɔ o bɛnɔgɔ o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko o de y'i sɔrɔ fa ye nka i fa dɔgɔnin de don donc i fa dɔgɔnin de don a bɛ wele o wele cogoya la n'ale fana ye muso ta o fana y'i ba ye anw ka sigi kɔnɔna na pour que ka farafarali bali anw ni ɲɔgɔn cɛ ni mɔgɔ min ye i fa dɔgɔnin ta o bɛna kɛ i tɛnɛmuso ye o denw fana olu y'i kanumɛ ye o bɛ taa furu yɔrɔ min fana na o cɛlakaw olu y'i fa ye i bɛ muso furu yɔrɔ min na o ye i ni o mɔgɔ kɛlen ka balima kuraya ninnu don n'i y'a sɔrɔ k'aw tɛ ɲɔgɔn balima ye ka kɔrɔ donc an ka ko ninnu sigira ɲɔgɔn kan ten de pour que an yɛrɛ se ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na ko kelen kunna walasa an bɛ se ka kɛ cɛ kelen den cogo min na gɛlɛya min mana na min da la an ka jɛ ka a ɲini ka o gɛlɛya wuli ka bɔ o tigi da la o de la u b'a fɔ ko n'i ye duga ye maa su kan k'i ka fɔ ko duga ko bɔ an su kan k'i kana fɔ ko duga ko bɔ mɔgɔ su kan o la ka ɲini ka anw kɛ kelen sira caman ladana maakɔrɔw fɛ yaasa an bɛ se ka kɛ kelen n'an ye jamu ta jamu ninnu kɔfɛ u nana ka na sɛnɛkunya don anw ni ɲɔgɔn cɛ fɔ cogoya dɔ la sɔnɔgɔya walima fɔ cogoya dɔ la sennakunya e ka senni na kun voilà donc fɔ cogoya dɔ la fana jo kulon voilà donc i jo ye kulon min ye koyi
sira dili ma k'i ka min kɛ voilà donc a fɔ cogoya dɔ fɛnɛ ko jokulon an ka sigi dugu fɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ u nana ɲini fɛnɛ k'an kala ɲɔgɔn na walasa tiɲɛni kana kɛ an dama ni ɲɔgɔn cɛ o dama dɔ ye ni mɔgɔ min ye ganadugu ta i b'a sɔrɔ olu ni sɛnɛfɛnw bɛ danbɔ jokulon b'u u ni ɲɔgɔn cɛ ni mɔgɔ min ye kɔlɔnjɛba mara ta fɛnɛ i b'a ye de k'a fɔ k'olu fɛnɛ ni ganadugu k'u bɛ danbɔ jokulon fɛnɛ bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni mɔgɔ min ye sɛnɛfɛn ni miɲɛnka fɛnɛ ta i b'a ye k'a fɔ ko jokulon fɛnɛ k'o b'o olu ni ɲɔgɔn cɛ donc o n'a ɲɔgɔnnaw ka ca i bɛ taa sɔrɔ hali fila dugu dɔw bɛ yen kɔrɔn fɛ masinɛ yanfan fɛ o mɔgɔw dama ni ɲɔgɔn cɛ fila damaw ni ɲɔgɔn cɛ o jokulon bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ marakaw fɛnɛ bɛ o cogoya kelen na donc an ka mɔgɔkɔrɔba ninnu ye ko ninnu sigi ɲɔgɔn kan walasa an yɛrɛ bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na an kana ɲɔgɔn woloma an kana ba ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn kungo kɛ bɛɛ lajɛlen ta ye o de la hali ni an ka kɔɲɔko jateminɛ k'an ka denkundiw jateminɛ i b'a sɔrɔ an b'a kɛ ni jamaya de o de la ko ɲɔgɔnya bɛ na i ko kɛ ɲɔgɔn o de ye kɔɲɔ ye ni ne ma fili fiyewu anw ka kan na maintenant i ka furu don i dɛmɛbagaw ani teriw mɔgɔ yɛrɛ bɛ min t'i dɔn o bɛ na o la i ka furu don mɔgɔw bɛ na minnu bɛ tali kɛ e yɛrɛ ni mɔgɔ minnu ye fila ye i kɔrɔw b'a la fɛnɛ i fa dɔgɔninw b'a la i fa teriw b'a la fo ka se e yɛrɛ kɔrɔ teriw ma i ba teriw o n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ bɛ na balima bɛɛ bɛ na i ka kɔɲɔ la ka kɔrɔ an fɛ donc o kun ye an ka se ka sigi diya ɲɔgɔn bolo maintenant k'a yira bɛɛ la dɔrɔn k'a fɔ ko an fɛ yan sigi ka kɔrɔ a kun bɛ sigi mɔgɔya de kan mɔgɔya fɛnɛ de tun bɛ bila ɲɛfɛ c'est pour cela n'i taara an ka dugu la dunanya la i b'a ye hôtel tɛ yen ka fɔ de ko dunankɛ nana a bɛ taa si so dɔ kɔnɔ a bɛ wari sara ka dumuni kɛ o tun tɛ yen et puis dunankɛ nana a bɛ wari de bɔ a kun ka ji san ka ji min walima ka wari bɔ a kun ka ji san ka a ko o fɛnɛ tun tɛ yen walima dunankɛ nana a bɛ taa balo de san ka na dun o fɛnɛ tɛ an ka sigi kɔnɔna na maintenant an ka mɔgɔw k'u ye mɔgɔya fɔlɔ de bila ɲɛfɛ kɔfɛ ka sɔrɔ ka nafolo bila kɔfɛ ka mɔgɔninfin bonya hali n'i y'a sɔrɔ ale ni a ka kow ye cogo o n'olu ta tɛ kelen ye n'i y'a sɔrɔ a ka kɛta tɛ tiɲɛni ye ka ɲɛsin olu ma donc an ka mɔgɔkɔrɔbaw tun tɛ kɛlɛ o de la u sɔnna k'a fɔ k'u ni bɛɛ ka sigi kɛ bɛɛ fɔ n'a kɛra benganikɛla ye fɔ n'a kɛra zon ye fɔ n'a kɛra namaratɔ ye fɔ n'a kɛra kalabanci ye donc an ka mɔgɔkɔrɔw tun ye mɔgɔya fɔlɔ de bonya o de la an ka sigi kɔnɔ i ta ye wariko ye koba ye an ka sigi kɔnɔ wariko tɛ koba ye dama la n bɛna n da se jeliya ma n da ma siɲɛ ka n da se jeliya ma hɔtɛ an b'a dɔn cogo di k'a fɔ ko an ka sigi nin cogoya ka ɲi n'an ye jeliya ta o ye o dama ɲuman dɔ ye jeli an ka mɔgɔkɔrɔbaw ye a ta k'a bila o ni ɲɔgɔn cɛ tuma min na a bɛ ye k'a fɔ ko tuma jan kɔnɔ u ye kabini u bɔra Egypte bolo kan ka na sigi Wagadu jamuko ninnu sigira sen kan yen yɔrɔ la ne ka ɲinini danna yɔrɔ min na tɛgɛnikuru la kumaba tɛ ban o jamuko minnu n'olu sigira sen kan n'i bɛ i ye kɛra mara kɛbaga ye fɔ fɛɛrɛ caman ka y'i bolo i ka mara la dɔ la service de renseignement ka sɔrɔ i bolo minnu bɛ se ka kibaruya ɲini ka na di aw sigilen ma walasa kow kana na bala aw sigilen na donc an ye kibaruya minnu sɔrɔ an ka maakɔrɔw fɛ ani an karamɔgɔw fɛ fɔlɔ an tun ka mɔgɔw tun bɛ tɔgɔmasɛn de kɛ u la ka caya u nana jateminɛ kɛ k'a fɔ ko o min filɛ nin ye o bɛ se ka kɛ fereke u ka mɔgɔya kɔnɔna na tuma min na a bɛ ye k'a fɔ k'u ka mɔgɔw taara ko dɔ ɲɛɲini ka na a tiɲɛ fɔ masakɛ ni a ka kankɔrɔsigiw ye donc u ye fɛɛrɛ kɛ ka na ni jamu ye ka tɔgɔmasɛn nin bɔ yen maintenant
o kɔfɛ fo kana se manden ma sɔni manden empire du manden k'a kɛ wagadu sigi tiɲɛnen kɔfɛ bawo dɔw de nana kana sigi kan fɛ n'o bɛ tali kɛ arabu la sɔn'u kana sigi la u dun kun bɔra fɔ Espagne bolo kan ka na an ka jamana ninnu kɔnɔna na ko u kun nana kɛlɛ u nana ye k'a fɔ wagadu ka giri u ma n'o bɛ tali kɛ kunbi la kunbi ka giri u ma n'u ko k'u bɛ kunbi kɛlɛ ba bɛ to a la donc u nana fɔ k'olu ye julaw de ye kunbi faamaw sɔnna k'aw bila ka taa sugu bɛ yɔrɔ min na u ka taa yen yɔrɔ la ko mɔgɔ ko k'u ye julaw ye u sɔrɔla ka u ka a fɔ kunbi faamaw ɲɛna k'a fɔ k'olu fɛnɛ bɛ mɔgɔw kalan o mɔgɔ kalan kɔnɔna na kibaruya min b'an bolo kunbi faamaw y'u ka denmisɛnninw d'u ma n'o ye maraka faamaw ye siselakaw u y'u ka denmisɛnninw di arabu ninnu ma arabu ninnu y'u kalan denmisɛnnin ninnu nana wuli ka tila kana bila cɛkɔrɔbaw la k'a fɔ ko cɛkɔrɔbaw ka min kɛ o ye bidaya ye ko ka fɛɛrɛ kɛ ko k'o wale jɔ ko u bɛ ka bidaya baara de kɛ n'o ye ka sa bato bato yɛrɛ dun n delila ka fɔ n ka kuma dɔ la ko marakakan de don n'i y'a filɛ bamanankan na ko u tugulen don sa la voilà donc hali ne de tugulen don n ka téléphone na nin tuma na yaasa ne ni aw ka ɲɔgɔn lasɔrɔ ni ko n b'a fɔ cogoya wɛrɛ n b'a fɔ n bɛ ka n ka téléphone de labato nin tuma na pour que ne ni aw ka se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ o nɔ kan u ni u bilala mɔgɔkɔrɔba ninnu na mɔgɔkɔrɔba ninnu fɛnɛ tun kɛlen don ka sa min fɛnɛ bila kungo kɔnɔ jateminɛ y'a jira olu la k'a fɔ yiri ka dɔgɔ yɔrɔ o yɔrɔ a sanko kuma ka ca kosɛbɛ o nɔ kan kunbi sigilen mɔgɔ min sigi kɛ san caman a bɛ ko caman fɛnɛ dɔn voilà donc o de kama u ye kungoda dɔ bila dugu kɛrɛfɛ fɔcogoya wɛrɛ la bi an b'a fɔ ko dotu walima dugudasiri bɛ yɔrɔ min na donc ka sa dɔ ɲini k'u bila yen ka mɔgɔw bagabaga pour que mɔgɔw kana kɛ kungoda yiri tigɛbaga ye maintenant u tora o cogoya de la fɔ denmisɛnnaka ninnu nana wuli olu nana a fɔ ko olu kalanna min na k'o de bɛ tali kɛ ko faw bɛ ka baara min kɛ k'o ye bidaya ye n'o tɛ san yɛrɛ tun wele ko wagadu nin kinaka wala san tun wele ko wagadu nin kinaka donc nka ko bidaya de don u ye faw kɛlɛ o kɛra sababu ye fɔ woroba jariso bi bɛlɛdugu sinɔn fɔlɔ kolo kan walima kɛɲɛka woroba jariso nana ɲini k'a fɔ ale tɛ se ka to nin ko nin kɔnɔ ka sababuya kɛ mɔgɔ minnu nana ka na sigi yɛrɛ kan fɛ mɔgɔ tɛ k'an kɛ mɔgɔ ye u bɛ k'an lajonya donc ale tɛ jɔnya fɛ donc woroba y'a ɲini sisan k'ale bɛ i sen bɔ wagadu faamaw ka mara la o la kuma y'an sɔrɔ yen an bɛ jamuko de nɔfɛ maintenant an ka sigi kɔnɔ jɔyɔrɔba dɔ tala k'o di numuw ma olu ka an mago ɲɛ baaraw kɛ o de la i b'a ye an ka sigi kɔnɔ numu tɛ ban ka mɔgɔ sigi nɛgɛ kɔrɔ k'a fɔ ko e ye nin siya nin ye walima ko e bɛ nin tagabolo na walima ko e ka jamu ye nin jamu ye walima ko e yela nin ye cogoya na numu tɛ ban ka mɔgɔ sigi nɛgɛ kɔrɔ donc bɛɛ ye kelen ye an ka sigi kɔnɔna na notamment n'i y'a sɔrɔ i bɛ ka fɛn de kɛ fɛn minnu bɛ bɛn tiɲɛni ma an ka sigi kɔnɔ mɔgɔw tun bɛ ban i la nka mɔgɔw tɛ ban i la k'a sɔrɔ i bɛ ka min kɛ ni tiɲɛni tɛ manden fanga nana di jeliya ma hali n'i y'a sɔrɔ jeliya tun bɛ yen nka fangaba t'a la fanga nana di jeliya ma manden sekele sumaworo la sunjata fɛ ka jɛdiw kɛ mɔgɔ dɔw ta an yɛrɛ caman anw ni ɲɔgɔn cɛ k'olu bila k'an ka jɛ diya wala o k'an ka jɛ an cɛla k'a diya donc an ka jɛ di walima an ka jɛli nin bɛɛ ye kumaw ye anw yɛrɛ b'a bɛɛ labaara voilà donc jeliw bilala an ni ɲɔgɔn cɛ yaasa an ka jɛ se ka diya i bɛ n'o dɔn cogo jumɛn na k'a fɔ ko jeliya ko fɛn gansan tɛ jeliya mɔgɔ lankolon tɛ jeliya mɔgɔ nɔfɛ to mɔgɔ tɛ jeliya kodɔnbaliya tɛ jeliya kokɔrɔdɔnbaliya tɛ ne bɛ se tarawelelakaw la kosɛbɛ awɔ ne bɛ se olu la n b'a a dama dɔ k'o ye sigi kɔnɔ
ko mana kɛ cogo cogo aw mana ɲɛ cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔ b'a ka sigi la kuma dɔ la olu bɛ dantɛmɛ wale kɛ walima kuma dɔ la olu bɛ ko ferekelen kɛ komi n'a bɛ mɔgɔninfin kuma suli maintenant jeliw de tun bɛ bila o ko ɲɛw la u ka se ka o ferekew foni n bɛna ni o dama dɔ ye o dɔ ye jumɛn ye sigi kɔnɔ cɛ kɛlen ka muso furu furukufuruku bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o tolo la fɔ tarawele komi n y'a fɔ a ɲɛna ko ne bɛ se tarawelelakaw la tarawelekɛ taara ka taa kokɛbali dɔ kɛ kɛnɛ ma maintenant bɔkɛra o kalama muso fɛ maintenant bɔkɛra o kalama muso fɛ muso fɛnɛ k'a ɲini sisan k'a fɔ ko bon ale bɛ furu sa ale tɛ se ka to ni furu in na bilen ko ka d'a kan ko tarawelekɛ ye ko dɔ kɛ donc min tɛ bɛn sariyaw tɛ sɔn min ma an bɛnna min kan sigi kɔnɔna na a tarawelekɛ ye min kɛ a ye bɛnkan bɔrɔ sɔrɔ maintenant ni jeli bɛ yen jeli de bɛ se ka o ko ban ka bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ sigi kɔnɔ fɛn bɛɛ tɛ ɲɛfɔ dɛ voilà an ka fɔ cogo la sigi kɔnɔ fɛn bɛɛ tɛ ɲɛfɔ donc o kow bɛ jeliw bolo mɔgɔ fila kɛlɛla balimaw la fa kelen ba kelen walima dɔgɔkɛden ni kɔrɔkɛden jeliw bɛ wele sɔni a ko ka bɔ kɛnɛ ma jeliw bɛ taa fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ ka ban dɔ n'a balimamuso kɛlɛla jeliw bɛ wele jeliw bɛ taa o kuma fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ ka ban dugu ni dugu bɛ fɛ ka kɛlɛ yɔrɔ dɔ nɔfɛ a mana kɛ cogo cogo k'aw bɛɛ sɔnna ɲɔgɔn ye cogo cogo kuma dɔ bɛ k'a la a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ jeliw bɛ wuli jeliw bɛ na dugu ni dugu ka fɔ ɲɔgɔn kɔ jeliw bɛ na ka n'u da don a la ka aw fɔ ka aw labɛn dɔ ma yɔrɔ dɔ ɲɛ ye dɔ fɛnɛ ma yɔrɔ dɔ ɲɛ ye donc jeliw bɛna kuma u ni ɲɔgɔn cɛ walasa u ka ɲɔgɔn ɲɛ kɛlɛw ka u yɛrɛ sama ka bɔ kɔnɔna na donc o n'a ɲɔgɔnna baden de bɛ jeliw kun sigilen don min ka anw ka sigi kɔnɔna na masakɛ kɛrɛfɛla jeliw de kun sigilen don yen dugutigiw kɛrɛfɛla jeliw de kun bɛ yen fo ka se dutigi kelen kelenna ma dutigi fɛn fɛn bɛ yen k'a fɔ k'u n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ ko baarakɛla de don donc ani jeli tun bɛ ɲɔgɔn fɛ jeli b'a dɛmɛ hakilina ɲumanw na a ka se ka se a ka mara kɛcogo ɲuman na donc an ka sigi kun bɛ o cogoya ninnu na maintenant a dɔnnen kɔfɛ k'a fɔ ko anw kun sigilen don nin sigicogo ɲumanba in na a dɔnnen kɔfɛ k'a fɔ ko anw ye danbetigiw de ye ne ye fitinin de fɔ ka bɔ belebeleba la fitinin n y'o de fɔ ka bɔ belebeleba la a dɔnnen kɔfɛ k'a fɔ ko anw tun bɛ nin cogoya in na ko an ka mɔgɔya kun ka ɲi fɔ ka taa dama tɛmɛ yarɔ hali anw fɛ yan ka kɔrɔ ni wari t'i bolo ka muso furu walima e yɛrɛ ma kɛ maa ɲɛnɛmaba ye i fa kama walima i ba kama walima i benɔgɔkɛ dɔ kama walima i tɛnɛmuso dɔ kama walima i mɔkɛ kama walima i tulomasama kama dɔ b'a fɔ k'a mɔkɛ tun ye mɔgɔ ɲɛnɛma ye walima a tulomasama tun ye mɔgɔ ɲɛnɛma walima a ba tun ye mɔgɔ ɲɛnɛma walima a bɛnkɛw tun ye mɔgɔ ɲɛnɛma ye o kama dɔ b'a denmuso ta k'a d'i ma hali fɛn t'i bolo voilà donc sigi kɔni kɔnɔna na ɲumanya tɛ tɛmɛ o kan nka n'an ye nin bɛɛ dɔnnen kɔfɛ anw fɛ ka tila ka n'a ye k'anw bɛ jamana kelen de kɔnɔ ko o mɔgɔ minnu y'o sigi duman kɛ k'olu mɔgɔ kelen bɔkolo de ye anw ye ka tila ka n'anw cogoya filɛ bi donc anw k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛfɔ bolo ma anw hakili bɔra an na dɛ awɔ anw hakili bɔra an na walima anw ma histoire ɲini k'a dɔn an y'a fɔ ko an y'a dɔn k'a sɔrɔ nkalon de b'an da an ma dɔn munna anw bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ munna anw bɛ bɛn ɲɔgɔn kan munna anw tɛ duman fɔ ɲɔgɔn ye munna anw tɛ ɲɔgɔn kungo kɛ munna anw tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ a kun ye jumɛn de ye a ko ta yɔrɔ jumɛn de ye mɔgɔkɔrɔbaw de ye sigi kɛ yan jamuw b'u ni ɲɔgɔn cɛ e tarawele jara sɛnɛkuya de b'u ni ɲɔgɔn cɛ kulubali keyita sɛnɛkuya de b'u ni ɲɔgɔn cɛ tangara bɔrɛ ninnu bon sɛnɛkuya de b'u ni kulubakaw cɛ mais pourquoi bilen kɛlɛ bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ pourquoi a kɛlɛ bɛ na yɔrɔ jumɛn de la donc an bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ mun de nɔfɛ an bɛ ka kuma lankolon fɔ ɲɔgɔn ma mun de nɔfɛ an bɛ ka ɲɔgɔn
la goyanye sagi kuni mende quoi donc tuma sera an ka ɲini k'a dɔn k'a fɔ ko an bɔra bɔgɔlubaw la tuma sera an ka ɲini k'a dɔn k'a fɔ ko ni ko ma ɲɛ anw bolo bi dɛ ko sini ko mɔgɔ nata k'olu bɛɛ ye su de fan kelen kelenna k'o de dɔn ko mɔgɔ nata minnu bɛna anw kɔ k'olu bɛɛ ye su de bawo jamana a tɛ se ka kɛ ɲɛsi de ma ni mɔgɔ tɛ wa jamana fana tɛ se ka kɛ ɲɛsi de ma ko kuntilenna dɔ tɛ aw la aw kɛcogo foyi de t'o la ka jamana kɛ ko kuntilenna dɔ tɛ aw la bon o jamana o bɛ don makɔnɔ na n'o tɛ o citɔ dɔ ka bɔ yen diɲɛ politiki dɔnna bɛɛ b'o dɔn kuntilenna de tɛ aw la non mais aw bɛ don makɔnɔ de la voilà a bɛ komi n'i ye bugurijɛ to fiɲɛ ka na dɔrɔn a bɛ fiɲɛ de makɔnɔ quoi ni fiɲɛ nana dɔrɔn a bɛ yɛrɛkɛ de nka ɲɔgɔn buruja min ni anw b'a la ɲɔgɔn danbe tiɲɛ kuma min n'anw b'a la tuma sera an ka bɔ o kɔnɔna na telew la arajow la igilisi kɔnɔ misiriw kɔnɔ an ka bɔ a la a tɛ foyi se anw ma ni tiɲɛni tɛ ka d'a kan an bɛna denmisɛnnin minnu lamɔ olu de bɛna misaliya ta anw kan olu bɛna exemple de ta anw kan anw bɛ cogo min na dɛ den ninnu bɛna wuli ko o de ye o de la fɔlɔ kuma bɛ kuma na hali a tɛ fɔ den ɲɛna kuma bɛ kuma na den ba ye ko dɔ kɛ walima fa ye ko dɔ kɛ e min ye jeliba ye e bɛna kuma walima e min y'a kɔrɔ e bɛna kuma walima e min ye den fa ye e bɛna kuma ba fɛ kuma la a tɛ fɔ den ɲɛna a kun ye a kana to den ni hakili la n'a dun tora hakili la kojugu tɛ bilen n'ale wulila a b'a kɛ di o de la fɔlɔ an ka mɔgɔkɔrɔ ninnu fɛ ni den sera kuma ye ka ban a tɛ si fa yɛrɛ ka so kɔnɔ walima an ka fɔ ten a tɛ si fa yɛrɛ ka so kɔnɔ a bɛ si a ba walima mɔmuso fɛ caman yɛrɛ tun bɛ si mɔmuso de fɛ ka d'a kan anw fɛ yan ka kɔrɔ cɛ so de bɛ cɛ caman bolo donc kuma bɛ kuma la fa ni ba ka ɲɔgɔn cɛ kuma la wale bɛ wale la u tɛ sɔn den ka bɔ a kalama parce que ni den bɔra a kalama tiɲɛni de don donc anw bɛ ka danfɛn jugu de dan ɲɔgɔn buruja min bɛ ka kɛ tele la politiki mɔgɔ a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ karamɔgɔw donc an ka fɛɛrɛ kɛ an k'an yɛrɛ minɛ ka bɔ nin fɛn ninnu ma an k'a ɲini an ka kundenna kelen ta walasa an ka jamana bɛ se ka kisi cogo min na n'o tɛ ne bɛ ka ye an filɛ nin sira min kan mali bɛ ɲini ka bin piège kɔnɔ mali n bɛ segin a kan an filɛ nin cogo min na bi tan mali bɛ ɲini ka bin piège kɔnɔ jɔn ka piège faransi ni saudiya n b'a fɔ ten ani emelela ka piège kɔnɔ fɛn fɛn bɛ ka fɔ ko terrorisme o djihadisme o al-qaida ita islamique o asiya o a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ katiba de masina nin bɛɛ tɔgɔ de ye ko emelela de nana kɛlɛ jamana kɔnɔ emelela de nana ni kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ ka na u sinsin k'a fɔ ko fɔ yɔrɔ dɔ ka d'u ma historiquement emelela bɛ yɔrɔ bɔ yɔrɔ jumɛn na dugukolo ɲɛma ni dugutigiya dugukolo jumɛn bɛ emelela bolo yan u bɔra n'o ye saudiya ka na dɛ n ko emelela ninnu ye fɛnkɛ nanenw de ye n ye mɔgɔ minnu ka kuma fɔ minnu bɔra Espagne jamana kan ni u tun ye kɛlɛ kɛ faransi n'u tun bɛ fɛ ka taa itali n'u dɛsɛra sira la arabu minnu y'o kɛ n ko arabu segilen de ye Maroc ni Algérie Tunisie ninnu ye ani Mauritanie min filɛ nin an kɛrɛfɛ marakaw ka fangalaba bɛ min n ka Mauritanie de bolo kunbi ni a tun bɛ fɔ a kɛnɛ ma ko Wakadu walima Wankara dugu walima Ghana an tɛ di Ghana kaya maga sisi minnu tɛmɛna a kɛra yɔrɔ min a tɛ Mali bolo koyi o ma kɛlɛ de kɛra k'a minɛna emelela fana nana n'o sira kelen de ye emelela y'a ye k'a fɔ k'ale dɛsɛra a k'o dɛsɛ a y'o kɔfalen mun na o de ye kɛlɛbolo caya ye jadisi eta islamique hey tuma dɔ de sera an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye koyi ni jamana in jɔla anw de b'a jɔ ni jamana in cira wa a cila anw de bolo wa an dɛsɛlen de a bɛ ci anw dɛsɛlen a bɛ ci o dɛsɛ jumɛn ye an tɛ yen bilen a bɛ sɔrɔ ka ci
o fan kelen na ko de miri u nana fɛɛrɛ min tigɛ faransi ye pion fɛn fɛn fili a si tɛ ka ɲa emelela ye fɛɛrɛ fɛn fɛn tigɛ a si tɛ ka ɲa ka da kan hali ni fanga ni sigilen emelela ye murutira k'u t'u lakodɔn ka tila ka kule ka diɲɛ wele ka i b'a fɔ ko ben de bɛ ka k'olu kan emelela y'o kɛ donc maintenant anw dama ka ben ɲɔgɔn kɛlɛ kɔnɔna na o ye emelela ka laɲini de ye o ye faransi ka fɛɛrɛ ladalen de ye wa o fɛnɛ ye saudiya ka laɲini de ye bon saudiya bɛ terrorisme kɔkɔrɔ il y a très longtemps Arabie Saoudite bɛ terrorisme kɔkɔrɔ wa a financement bɔ ale ni Qatar de bolo faransi de b'a minɛnw di wa faransi de b'u cɛ ka taa yɔrɔ la ale yɛrɛ ka mara ye yɔrɔ min a ka se bɛ boli yɔrɔ min ka t'o yɔrɔ ci o ye faransi ta ye a la donc anw ni ko o ko la an ka fɛɛrɛ kɛ an ka sama ka bɔ o kɔnɔna na an bɛna ye k'a fɔ ko an bɛna ben faransi ka thèse kɔnɔ faransi an kɛlɛ dakun bɛɛ la a ma se maintenant anw dama ka se ka bila ɲɔgɔn na n'an bilala ɲɔgɔn na an laban fanga in an b'o talon ka bɔ yen awɔ an b'o talon ka bɔ yen imaginez kuma jumɛn de tun bɛ yen fɔlɔ Mali ni faransi de tun bɛ ɲɔgɔn na o tɛ yan sisan ɲinɛmakɛw kuma quoi mun nana ni o ye jateminɛ ka kan ka kɛ kosɛbɛ an bɛɛ hakilima de nka a kana ban ka ne lamɛn k'a fɔ ko ne ka kuma man di ye hali ni bɛ fɛ ka kuma nin lagosi f'i k'a lamɛn n'i bɛ fɛ ka kuma nin ɲɛ ye f'i k'a lamɛn n'i bɛ fɛ ka ne yɛrɛ fɛnɛ nɛni f'i k'a lamɛn a lamɛnnen kɔfɛ i tɛ se ka ne nɛni n'i bɛ fɛ ka kuma nin yɛrɛ fɛnɛ nkalontigiya f'i k'a lamɛn nin si tɛ ɲɛ fiyewu ne balimakɛ f'i k'a lamɛn de o la n bɛ na an bɛ se ka ɲinɛ kɛlɛ kɔ cogo min na o fɛɛrɛ sigira sen kan faransi fɛ ka kunnafoniw minɛ ka k'a ta ye o sira ma sɔrɔ 100%. mun de nana bila o kɔfɛ ni mɔgɔ b'a ye k'a fɔ ko o piège y'an minɛ o de kɛra an yɛrɛ ye a ɲinini min kɛ k'a fɔ k'an bɛna jamana sigi k'an b'a dilan fɔlɔ kɛra o ye o sigikanba min n'a fɔra ko bɛna dilan yiriba kɔrɔ Sidiki Kuyate a tun y'a jira k'a fɔ kuma dɔ la ko a bɛ a la ale b'a hakilina la nka sigikan miiri kɔfɛ mɔgɔninfin kɛra cogo o cogo tuma dɔ la ko ye cogoya i bɛ se ka fili a ma quoi fili ye mɔgɔ yɛrɛ dan cogo dɔ de donc sigikan miiri kɔfɛ a nana fɔ ko kun tɛ a la nin kuma in na k'a ka kan ka bila kɛrɛfɛ ko ka d'a kan n'i bolo bila a ji la nin kuma in na ko ɲɛ tɛna sɔrɔ a ma ko ka sababu kɛ ko jamanaden bɛ ka dɔnni bɛ hakɛ min na n'i ko k'i bɛ jamana sigikanba dilan k'a bɛ kɛ ka bɛn jamanaden ka dɔnni hakɛ de ma donc ko a tɛna na kɛ fɛn sɛbɛlama ye ko ka fɛɛrɛ kɛ fɔlɔ ka cɛnnikɛla minnu bɛ an fɛ yan k'olu gɛn ka bɔ ka faso nafolo dunnaw faso tiɲɛnikɛlaw faso bingannikɛlaw faso majoliminɛw ko k'u minɛ donc ale y'a ka position jira o kɔfɛ an ka mɔgɔw fana tilara ka na bin piège jumɛn kɔnɔ o de bɛ tali kɛ ko kamalen dɔ y'a sen da kuranɛ kan ko kuranɛ tɛ se ka foyi kɛ moi ne yɛrɛ b'a condamné ka d'a kan an bɛɛ ye mɔgɔ de n'i ko k'i dalen tɛ mɔgɔ ka fɛn na mais ka a kɛ cogoya dɔ la ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ ko e yɛrɛ ye mɔgɔ bonyana ye ma da la k'a fɔ k'i bɛ don o da fɛ n'i y'a sɔrɔ k'i yɛrɛ ye mɔgɔ bonyana ye k'i ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ e ma da la mɛ mɔgɔ wɛrɛ dalen don a la e ko i t'a la o ye tiɲɛ mɛ ka tila tuguni ka a lagosi cogo la min b'a to i n'a tigi bɛ kɛlɛ o ye hakili dɔgɔmaniya baara ye donc an nana bin o piège filanan kɔnɔ maintenant bɔ kɛra k'a fɔ ko o waleya min kɛra ko jɛn tɛ kɛ n'a ye f'an ka hakili sigi ko ninnu fɛ a bɛɛ kɛra sisan de san caman ko tɛ bɔ kɛra an balimaw fɛ
an badenw fɛ silamɛw k'a fɔ ko wale min kɛra k'u ti jɛn n'a ye o tuma kelen o kuma wɛrɛ yela kɛnɛ kan n'o de bɛ tali kɛ k'a fɔ ko CNT la ko mɔgɔ saba b'u bolo ko minnu ka kan ka di CNT la minnu bɛ taa diinɛ lafasa c'est comme diinɛ labilalen don jamana kɔnɔ voilà bon ko fanga yɛrɛ ye o min fɔ k'a fɔ k'a bɛn'o mɔgɔw ta ko fanga tilala ko ka kɛ layidu dafabali u bɛ kuma min fɔ u t'o kuma kɔ u t'u dalakan labato donc kuma kɛra o de ye bon maintenant n'o fɔra État kuturu ma k'a sɔrɔ mɔgɔ b'a nɔfɛ k'a kɛlɛ bon ne b'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ minnu y'o fɔ n'o mɔgɔw ka girin bon mɔgɔ b'a ye k'a fɔ ko État kɛlɛla ka ban ye voilà ko se kɛr'o la ka ban quoi voilà donc o kuma min ni o fɔra u ka nisɔngoya yira an nana bala mun na o kɔfɛ k'an ɲinɛ an ka kɛlɛkun yɛrɛ kɔ dɔw sera ka n'u cun ni an ye terroristes bɛ ka kuma min fɔ n'o de ye k'a fɔ an tɛ tagabolo foyi fɛ jamana kɔnɔ ni kuranɛ ka kiri tɛ terroristes bɛ ka kuma de fɔ u bɛ ka mɔgɔw faga nin de kama u bɛ ka mɔgɔw ka balo jeni de kama u bɛ ka mɔgɔw ka dugu ci nin de kama u bɛ mɔgɔw ka gɛn k'u ka sigida bila nin de kama wa a bɛɛ emelela ka jeu kelen de n y'o de fɔ a ɲɛna a kana ɲini maintenant mɔgɔw nana sɔrɔ Bamakɔ minnu yɛrɛ tun b'o marché kɛyɔrɔ la olu fana nana segin o kuma kelen fana de kan mais donc u ye ja min fili an ye an yɛlɛla kan ja min filila an ye an yɛlɛla kan donc sisan an bɛ ka taa degré min na ni ko nin ma ɲɛ sisan dɔrɔn jamana bɛ to a la saraka foyi t'a la diɲɛ kɔnɔ c'est-à-dire ni ko nin ma taa imposer jamana si kan k'a kɛra terroristes sago ye k'a jamana ma ci diɲɛ da ni bi cɛ o ma deli ka kɛ n'a sɔrɔ a dɔ bɛ yen mɔgɔ dɔ bɛ se k'an ladɔnniya la quoi terroristes kana daga sigi jamana da la tan mɔgɔ fɛnɛ ka sɔrɔ minnu yɛrɛ ko k'olu b'o jamana kɔnɔ k'u fa bɛ yen u ba bɛ yen u balimaw bɛ yen kɔrɔw bɛ yen u dɔgɔmusow bɛ yen u tɛnɛmusow bɛ yen c'est-à-dire u fɛn bɛɛ bɛ yen o mɔgɔ kelen ka sɔrɔ k'a fɔ ko terroristes k'o hakilila k'o ka ɲi o mɔgɔ sɔrɔla an fɛ yan i b'o dɔn cogo di parce que terroristes ko sariya de ka appliquer u bɛ ka mɔgɔ faga o de kama e fɛnɛ nana jɔ k'a fɔ ko ayi ko laïcité n'o de bɛ tali kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i ka danaya kɛ ko e to o laïcité kɔ dɛ k'e bɛ terroristes k'e bɛ kuranɛ ka sariya de fɔ kuma kelen de bɛ terroristes da o de kama u ka mɔgɔ faga karamɔgɔ ye ni maa ye k'a taara diɲɛ yɔrɔ si k'a dugu ma ci n'a sɔrɔ a dugu dɔ bɛ yen ko a jamana dɔ bɛ pardon ko o b'a lafiya kɔnɔ a bɛ se k'o fana yira n na mɔgɔw k'o yira n na donc u nana anw ɲinɛ anw yɛrɛ ka kɛlɛ kɔ u nana anw ɲinɛ anw ka hɛrɛ kɔ u nana anw ɲinɛ fereke min bɛ anw da la u y'anw ɲinɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔ nka k'a sɔrɔ anw ka hami ye bi kɛlɛ nin bɛ se ka ban cogo di kɛlɛ in bannen kɔfɛ denmisɛnninw bɛ se ka kalan sɛnɛ na cogo di denmisɛnninw bɛ se ka kalan mɔgɔ furakɛ la cogo di denmisɛnninw bɛ se ka kalan siyansi la cogo di denmisɛnninw bɛ se ka kalan mɔni ani bagan mara la cogo di ka mɔgɔninfin furakɛ u bɛ se ka kalan o la cogo di jɛnɛ in b'an da la u bɛ se ka ban cogo di an ka wari bɛ se ka bɔ cogo jumɛn na sariya ntanya min b'an ka jamana kɔnɔ n'o kɛlen don k'an bɛɛ sen n'an bolo siri o bɛ se ka ban cogo di je crois anw ka wulikajɔ u ɲɛsinnen don faransi gɛnni n'o waleya ninnu ma mais u nana anw ɲinɛ bɛɛ kɔ kɛra jumɛn sisan débat kɛra jumɛn sisan laïcité ka bɔ yen laïcité ka na terroristes bɛ ka kuma kelen min fɔ dɛ karamɔgɔkɛ de filɛ nin ye a bɛ k'o kuma kelen fɔ sigi kɛlen don k'o filɛ jamana kɔnɔ même mun ko an ka taa ɲɛfɛ bon sisan ni nin kuma tala k'a yanga walima o fana ye fɛɛrɛ de ye k'a fɔ ni nin kuma tala k'a yanga ni fanga wula k'o mɔgɔw minɛ donc o fana ye fɛɛrɛ de ye faransi ni emelela bolo k'a fɔ ko bon ko mali sɔrɔsi wulilen filɛ nin ye k'o bɛ ka mɔgɔw minɛ wa hali ni o y'o fɛɛrɛ ye normalement nin mɔgɔ ninnu ka kan ka minɛ nin kuma in na normalement hali ni o ye fɛɛrɛ pour que ka diɲɛ wɛrɛ fili an ye ka tɔgɔ dɔ fara tɔgɔ tiɲɛ kan nin mɔgɔ ninnu ka kan ka nin minɛ nin kuma in na
ka daga an ka mɔgɔkɔrɔba de sigi kɛ yan san 2000 k'a sɔrɔ silamɛya ma se yan mais u ko sigi kɔnɔna na u ni mɔgɔ si ma tiɲɛ ko la u ko sigi kɔnɔna na mɔgɔ si mana k'a fɔ k'u ye kɛlɛ de ta ka ɲɛsin e ma o ni bɛɛ lajɛlen bɛnna ko la maintenant o jamana kelen fɛnɛ kɔnɔ n'a fɔlen don ko kɛlɛ talen don k'o mɔgɔ kelen bɔnnaw sɛgɛrɛ kɛlɛ talen don k'o mɔgɔ kelen balemaw sɛgɛrɛ k'u ka balow jeni k'u ka duguw jeni tuma min na o bɛ ka kɛ an ka wulikajɔ ma se ka kɛ foyi ye fɔ ɲɔgɔn kɛlɛ pourtant an ka wulikajɔ ka kan ka kɛ de k'a fɔ nin kɛlɛ in bɛ senna a ka jɔ mɔgɔ minnu b'a a ko kɔfɛ o ye ninnu de mais emelela bɛ dugukolo ko de la emelela bɛ fɛ k'an ka jamana ci ka bɔ an bolo de o jadisi ninnu ye emelela de u ni faransi ni saudiya bɛ jouer de la maintenant est ce que an ka kan ka bɛn o piège kɔnɔ bilen fo an bɛ taa an ka débat an bɛ taa an ka kumakun ban pewu k'a ɲɛsin laïcité ka bɔ yen laïcité ka kɛ yen laïcité ka bɔ yen laïcité ka kɛ yen mais kɔrɔ jumɛn de bɛ nin na ni laïcité ko don ne de la ko fɔ an ka kuma na an ma laïcité tubabu la anw yɛrɛ de y'a kɛ k'a sɔrɔ an tɛ tubabu dɔn anw ye laïcité kɛ yan k'a sɔrɔ anw tɛ arabu dɔn o de la n ka kuma dɔ la a don dɔ la dɔ ko ma ko bɛnba ko c'est-à-dire a ka kuma la c'est comme a ka sira tɛ bɛnba ko la quoi ni mi bɔkolo ɲini k'a dɔn e bɛna mun de kɛ ɲuman na c'est-à-dire ko i bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ o la i bɛna mun de kɛ ɲuman na quoi e bɛ taa misaliya de ta mɔgɔ tɛmɛnenw kan mɔgɔ minnu n'o e bɔr'o la i bɛ taa misaliya de ta u ka mun de ɲɛ u bolo mun ma ɲɛ u bolo o ma se ka nin sɔrɔ mun na donc o de kama i bɛ se ka ɲɛfɛla sɔrɔ mais e ko k'e mago t'o la donc i mago bɛ jɔn na i ye walimɔgɔ ɲini k'o dɔn d'accord maintenant i yɛrɛ ɲini sisan k'i yɛrɛ dɔn kɛ o de la fɔra ko jidɔn sodɔn yiridɔn ko yɛrɛ dɔn ni ɲɔgɔnna tɛ donc an fɛn fɛn an ka fɛɛrɛ kɛ an ka yɛrɛ ɲini k'an yɛrɛ dɔn anw de sɔnna ka sigi kɛ nin bɛɛ ye yan mɔgɔw tun b'an ka sigi kɔnɔ dɔnni tun ma d'o ma yɛrɛ an ka mɔgɔw ye dɔnni min ɲini c'est-à-dire n'a tun b'u bolo n'u bɛ baara kɛ n'a ye o bɛ sɔn ka di dɔw ma o mais kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko n'olu bɛ kɛlɛ la o bon u ma sɔn ka o dɔnni kɛ foroba de ye ko ka da kan ko c'est-à-dire ni dɔnni kɛra foroba ye dɔw b'a ta k'a kɛ cɛnnikɛla ye donc je crois an ka mɔgɔw ka sigi kɔnɔ a tun bɛ ten ni ne ma fili ni karamɔgɔ wɛrɛ bɛ yen o bɛ se k'an ladɔnniya maintenant o mɔgɔ minnu tun bɛ yen n'u ma dɔnni d'u ma o mais u fana tun b'u bali k'a fɔ k'u fana kana fɛn ɲini o mais ko an kana sɔn laïcité ma bilen ko ka da kan ko laïcité ko o tɛ ɲuman ko fɔ donc an ka sɔn jumɛn de ma sisan ne ka jate la an ye dɔ kɛ mɔgɔ ladege in na quoi anw yɛrɛ ye dɔ de kɛ mɔgɔ nɔfɛtɔ mɔgɔya la quoi kuma dɔw de sera fo anw yɛrɛ ka sɔn sa ka jɔ an yɛrɛ k'a dɔn ko k'anw bɔra dɔw de la ko bon k'an bɛɛ bɛ sa ko mɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ de bɛna bɔ anw na quoi anw filɛ nin tɔɔrɔ ni lamaloyali min kɔnɔ fo an ka sɔn anw filɛ tɔɔrɔ ni lamaloyali min kɔnɔ ani mɔgɔ nɔfɛtɔ mɔgɔya min kɔnɔ ani faden sagoya min kɔnɔ fo an ka sɔn sa k'anw jɔ mɔgɔ nataw fɛnɛ kana na bila o kɔngɔ n'o minɔgɔ n'o faden sagoya fɛnɛ kɔnɔna na an ka bi jɔli de bɛ se k'o kɛ o ye jɔli jumɛn k'a ɲini k'an yɛrɛ ka bɔ an yɛrɛ kun ka kɛtaw kalama ka kunbɛnna ɲini k'o di an yɛrɛ ma sɛbɛ sira fɛ ka dɔnniw ɲini ka bila mɔgɔ natawlen kuraw ye u ka se ka dɛn u yɛrɛ la u ka hɔrɔnya ka t'u bolo cogo min na an ka jamana fɛ sariya bɛ yan a sariya tɛ yan mɔgɔ ko de don wa mɔgɔ ko tɛ nka kɛta de dɔɔnin tɛ parce que bɛɛ sigilen don ka bolo da sen kan kabini tan de yiriba kɔrɔ kabini yɛrɛ wolo ma sigi pardon yiriba kɔrɔ bɛ kule la su ni tile a ye wuli an ka sariya tile mais bɛɛ tulo b'a la sariya gɛlɛya bɛ bɛɛ la jamana kɔnɔ mɔgɔw ma se ka fara ɲɔgɔn kan en fait ka tila ka yɛrɛ wolo sigi a ye wuli an ka sariya tile a ye faransi gɛnna mais a ye wuli an ka ɲini sariya ka se ka tile karamɔgɔkɛ dɔnni min don a ka girin yɛrɛ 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 bɛɛ bɛ dɔnni de ta bɛɛ b'i bolo don yɔrɔ dɔ la n'o kɛra a bɛ sɛgɛn an bolo mais mɔgɔw banna walima ɲɛdɔnbaliya de don an ka fɔ bon peut-être que ɲɛdɔnbaliya de don nka an ka dɔn ko ni a degun tɛ e da la ko e min sigilen don ko n'a degun tɛ e da la
o ko sini ma k'a degun bɛ se ka na i da la o de la ko an ka mɔgɔkɔrɔbaw ko k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn kungo la o de b'an ka kelenya yira o de b'an kɛ fanga ko bolomanden kelen de se ka bɛlɛ de ta minɛ voilà donc n b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn hɔtɛt ayiwa ko degeden kumaw don ko nka k'an ka sɔn ka hakili labaara k'an ka sɔn ko ka bɔ an yɛrɛ kun kalama an bɛ fɛn o fɛn kɛ an bɛ fɛn o fɛn fɔ an ka sɔn olu ka kɛ ɲuman ye ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma nka anw yɛrɛ kana ka ɲɔgɔn kɛlɛkɛla ye an ka ɲɔgɔn kɛlɛ de b'a to fadenjugu bɛ se anw na kunun o de tun bɛ yen ka kɔn bi ye wa bi o bɛ yen wa sini fɛnɛ o de bɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ kana bin aw kan o man jugu ko ye wa o man gɛlɛn n'aw kɛlen don ka ɲɔgɔn minɛ madame aw kɛlen don ka ɲɔgɔn minɛ a tigi tɛ se sɔrɔ aw kan nka aw yɛrɛ dama ka bila ɲɔgɔn na karamɔgɔkɛ hali mɔgɔ mana bɛn aw kan o y'aw ka ko bannen de sa don n'a nata tubabu y'o de k'anw na yan tubabu ka donni na o y'o de k'an na yan o ye sɛkumaru de bila anw na k'anw yɛrɛ dama bila kɛlɛ la yan tubabu de kɛ malgré que o y'a sɔrɔ an tɛ di manden ci la malgré que o y'a sɔrɔ an tɛ di sɔngo ci la o y'o de kɛ anw na yan k'an dama bila kɛlɛ la sɛkumaru bɛ ka dugu kari dɔrɔn ka taa ni tubabu ka dɛmɛ ye mais tubabu yɛrɛ b'o yɔrɔ kelen na u bɛ k'a ɲini k'a fɔ k'olu bɛ sɛkumaru kɛlɛ c'est comme u filɛ nin ye ka kan min kɛ ka na an ka jamana kɔnɔ k'u nana terrorisme kɛlɛ Emile la a donna a bɔra taalen ɲɛfɛ olu yɛrɛ ni Emile la ye teri ye wa Emile la kelen tilala ka na kɛlɛbolo caya Yadi Agali kirikɛ Kuva Papaga Kuva mu Kuva Yadi Agali de Yadi Agali ye Kuva de nin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan nin tɔgɔ de ye ko SEMA donc an ka problème ye Faransi ni SEMA ani Saudiya de n'an bɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn an k'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna wa n'an banna ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna karamɔgɔ an bɛ fɛn fɛn kɛ o tɔgɔ de ye ko bilika boli. Ok, an ka foli bɛ an ka cɛkɔrɔba ɲuman ye Dantɛ Jara vraiment e ka laseli ka jara an ye a bɛnna an ma mais question dɔ de tun bɛ ne bolo ka poser est ce que n'i bɛ se ka laïcité yɛrɛ kɔrɔ fɔ an ɲɛna an ka faamuya na bakuruya dakuruya kelen na quoi laïcité parce que laïcité a kuma de b'a fɛ ka wuli Mali kɔnɔ ka caya i n'a fɔ i da sera a ma cogoya min na voilà an b'a fɛ i ka an bɛn sira ni laïcité yɛrɛ kɔrɔ yɛrɛ laïcité yɛrɛ m'o ye a kɔrɔ yɛrɛ a bɔra min yala diinɛ ko de wa ou bien siya ko de wa ou bien laïcité yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye n ka laɲini ye merci an ka cɛkɔrɔba ayiwa karamɔgɔ foli diyara n ye aw de bɛ fo aw minnu sɔnna k'a ka tuma ta ka ne lamɛn foli de bɛ d'aw ma ne tɛ cɛkɔrɔba ye ne ye denmisɛnnin ye an tɛ mɔgɔkɔrɔba ye kabini dontɔ la kuru kan n y'o de fɔ n ko ne faw ni ne kɔrɔ de bɛ kuru sanfɛ awɔ ne ye denmisɛnnin fitinin de ye wala san 30 ni buruburu i y'a dɔn kɔni n tɛ cɛkɔrɔba ye d'accord n b'i fo kosɛbɛ i ye ɲininkali kɛ laïcité la bon tuma dɔw la walikanw de don ko di ni mɔgɔ min ka kalan ma taa ɲɛfɛ cogoya dɔ la bon a ka gɛlɛn k'a fɔ ko i bɛ se ka kuma bɔ sun yɛrɛ ɲini quoi voilà yada an ye karamɔgɔ dɔ sɔrɔ minnu ko k'u y'a filɛ dictionnaire la voilà donc ne ka ɲinini danna yɔrɔ min na laïcité kɔni bɛ min ko fɔ dɔrɔn o ye État bon pour que ka a faamuya n b'a daminɛ o la gouvernement bon ale bɛ bɛɛ de sanfɛ maintenant tagabolo fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ jamana kɔnɔ a bɛɛ bɛ bila gouvernement ka mara de kɔnɔna na o n'o ka sira dilen don bɛɛ ma i k'i ka tagabolo kɛ voilà bɛɛ ni bɛɛ ka ku sigi la bɛɛ k'i ka tagabolo kɛ voilà donc ne ye kɔrɔ min ɲini laïcité la ka sɔrɔ o ye o de ye nka tiganikuru la kumaba tɛ kan o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko tiɲɛ wɛrɛ tɛ ɲɛfɛ dɛ ko a fɔ cogoya wɛrɛ tɛ yen quoi kɔrɔ t'o ye nka ne bɛ min dɔn a la o de bɛ tali kɛ diɲɛ kelen don bɛɛ ma bɛɛ bɛ se ka i ka danaya kɛ
voilà n'a tɛgɛ cɛni ye ka ɲɛsin mɔgɔ wɛrɛ ma voilà donc ne kɔrɔ min dɔ laïcité la ne karamɔgɔbaw de bɛ tali kɛ nin na n b'i fo k'an baw fo k'an faw fo k'an kɔrɔw fo ka muso ni denw bɛɛ lajɛlen fo. Salamu alaikum balimakɛ n b'i fo k'i barikada i ka lasiliko ɲuman na ani ka kunnafoni dicogo ɲuman na nka ne bɛ se ka hakilina kelen min fara i ka nin kuma in kan fanga de kɔ don jama kɔnɔdenw na ne ka faamu y'o ye fanga de kɔ don la fanga tɛ kɛ kuma ni jama kɔnɔdenw ye fanga yɔrɔ ma janyana chaque fois ni fanga yɔrɔ ma janyana peuple la donc o de bɛ na ni ko ninnu ye donc il faut que fanga ka to ka peuple gɛrɛ a yɛrɛ la a kana faama kuma ma surtout président yɛrɛ n'a faamuya ka to ka ɲɛfɔliw kɛ ka to ka tiɲɛw fana fɔ donc a ka ca ala fɛ n'o kɛra peut-être que funu minnu bɛ yen walima gɛlɛya minnu bɛ yen dɔw b'o la quoi. Karamɔgɔ n b'i fo k'i waleɲuman dɔn ne yɛrɛ ma ji ko fɔlɔ n bɛna na taa ji ko ko n tun bɛ fɛ ka bɔ kuma la nin yɔrɔ in na effectivement fanga kɛlen don k'i mabɔ jamana kɔnɔdenw na tiɲɛ yɛrɛ la o kɛra a tɛ ka kuma u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min yɛrɛ tun ye k'a fɔ ko o ye fanga jigiba ye yɛrɛ wolodengu suranpa fanga y'i kɔ don o la pepepewu mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ten quoi bon ka se tɔn wɛrɛw ma tɔn minnu n'a bɛ ye k'a fɔ k'olu bɛɛ ka laɲini ye walasa jamana bɛ se ka bɔ bolojugu kan cogo min na vraiment fanga y'i kɛlen don k'i kɔ don u la nka anw yɛrɛ jamana kɔnɔdenw kɛlen kɔfɛ k'a ɲɛ k'a fɔ ko fanga kɔ donnen don an na a ka kan anw ka kungilenna dɔ de ta ka fanga digi sisan k'a don o da fɛ n delila k'a fɔ n ka lase dɔ la n ko politique n'o bɛ tali kɛ bɛrɛbɛrɛli la kɔrɔ de ye k'a fɔ ko e ye fɛɛrɛtigi de ye ka mɔgɔninfinw mara tuma dɔ la i ka fɛɛrɛ in kɔnɔna na i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw tɛ sɔn fɛn dɔ ma k'a sɔrɔ o de ka ɲi u ma exemple ni mɔgɔ min kɛra bagangɛnna ye n b'a da o ma walima denmisɛnnin bɛ mɔgɔ min bolo tuma dɔ la i b'a fɔ ko denmisɛnnin ka ko a tɛ sɔn koli ma k'a sɔrɔ koli de ka ɲi a ma voilà donc i b'a bugɔ pour que a ka se ka ko walima mɔgɔ min sen karala i b'a sɔrɔ n'i ko k'i sen labɛn o dimi fana ka bon ka tɛmɛ karilen in kan i b'a sɔrɔ a bɛ muruti o ma maintenant e de b'a koron sisan pour que sen ni dimi bɛ se ka ban cogo min na n delila k'a fɔ n ka lase dɔ la ka tɛmɛ donc politique kɔrɔ de ye ka mɔgɔ deli c'est-à-dire mɔgɔ karaba ka na a ka hɛrɛ ma bon maintenant n'a ye jateminɛ kɛ an b'a ye de k'a fɔ ko o fɛɛrɛ tɛ an ka mɔgɔw bolo an ka mɔgɔw ye orobo télécommande guidé de faransi de tun b'u bila i ka kɔrɔ ni faransi ko min o de bɛ kɛ décision tɛ olu yɔrɔ la maintenant o dɔnni kɔfɛ an fɛ an ka kan ka fɛɛrɛ de sigi sen kan anw yɛrɛ de ka kan ka politiki labaara sisan an ka fama ninnu kama k'a ɲini k'u diyagoya k'u bila jamana kɔnɔdenw ka tɔnɔ sɔrɔ sira kan o de ka kan ka k'anw ka kɛta ye voilà donc ne bɛ k'o de ye sinon vraiment an ka nin fanga nin tɛ ka kuma bon n'i dun kumana i kɔnɔ ta bɛ dɔn nka n'i ma kuma dɔn est ce que i kɔnɔ ta bɛ dɔn min bɛ kɔnɔ mɔgɔ si t'a dɔn hali n'i y'a sɔrɔ ko i bɛ fɛ ka na jamana yɛrɛ bɛɛ kɛ jamankisɛ ye e kumabali an m'o dɔn cogo di donc o tɛ dɔn i folen don kosɛbɛ kosɛbɛ. wallahi ni faamu mais o tɛ kɛ ni leader ye tɛ quoi bon e y'i jateminɛ ka jateminɛ leader bɛ yen ko an jigi b'o kan o bɛɛ y'an jigi tigɛ bon olu bɛɛ mangoya fɛnɛ u y'u ka défaut n'u ka faute bɔ k'u yira bɛɛ la donc mɔgɔw tigɛra ɲɔgɔn na maliyɛnw yɛrɛ tigɛra ɲɔgɔn na maliyɛnw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ bɛ bɔ k'i bɛ maliko kɛlɛ de la k'i bɛ mɔgɔ minnu ye k'olu bɛ ka malidenw ka hakɛ ni malidenw ka kɛlɛ de kɛ mais ni hɛrɛ nana o bɛ ɲina malidenw yɛrɛ kɔ o ɲɛ b'a yɛrɛ dɔrɔn de la n'o de ye ko in problème ma yɔrɔ ye a y'o ɲɔgɔnna caman de kɛra sisan malidenw yɛrɛ nin waati laban in na donc finalement maliyɛnw t'a dɔn u b'u ko yɔrɔ jumɛn ka t'u da yɔrɔ jumɛn i tɛ mɔgɔ si sɔrɔ bi mali kɔnɔ bi tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ k'a bɛ se ka hali maa 200 ou maa 100 labɔ ko danaya b'a kan u y'u bɛɛ tɔgɔ salite k'u bɛɛ c'est à dire que i m'a fɔ défaut t'u la tiɲɛ don tiɲɛ tɛ ne ka kuma t'u nɔfɛ mais u bɛ ka mankutu minnu f'u ma ani u nana n'u ka dossier minnu n'u ka fɛn minnu ye k'olu fɔ c'est à dire que ka mɔgɔw tigɛ ɲɔgɔn na diviser pour mieux régner o de bɛ yen donc mais fanga yɛrɛ nɔ don bɛɛ fanga yɛrɛ nɔ don fanga sen b'a la.
ayiwa an karamɔgɔ n bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn mɔgɔ i y'a fɔ cogo min na sira foyi t'a la fanga jɔyɔrɔba b'a la n delila k'a fɔ n ka kuma dɔ senfɛ n n'a ye jateminɛ kɛ an b'a ye de k'a fɔ ko bɛrɛbɛrɛli yɛrɛ ka kan ka kɛ ni miirina minnu ye i b'a ye k'a fɔ ko anw ka président dirigeant de o miirina tɛ olu la quoi olu bɛ mɔgɔ nɔfɛtɔmɔgɔya de la an ka politique mɔgɔw an ka fɔ fɔcogoya la hakilina tɛ olu yɛrɛ la ka se ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan ka kundenna jɔnjɔn ta o t'u la quoi voilà o miirina t'u la quoi ka fɔ de ko an ka kundenna jɔnjɔn dɔ ta ka jamanadenw kunu ka bɛn o ma bon ni i ma ye o sira dun kan politiki sira fɛ da la k'a fɔ ko e ye mɔgɔ bololankolon de ye jamako fanfɛ koyi faransi ye système min ta k'o cogo jamana kunna aw b'a ka jamana kɔnɔ nka cɛnjɛfɔ bolo ma aw sago tɛ yen a ka jamana kɔnɔ an de b'aw mara maintenant u bɛ président minnu dilan k'olu sigi an kunna o président kelen fana i b'a ye o b'olu ni jamana kɔnɔden fanba kɔ don ɲɔgɔn ma voilà donc walasa faransi yɛrɛ bɛ se k'a ka ɲinifɛn sɔrɔ cogo min na bon an ka mɔgɔw b'o o jan sugu de kɔnɔna na bon olu yɛrɛ hakili foyi ma se ka sɔrɔ o fɛ ka ko dɔ sigi sen kan faransi ti bɔ min kalama teliya la faransi ka bɔ a kalama dɔrɔn o b'a sɔrɔ a ko ye sira sɔrɔ ka ban o de bɛ tali kɛ ka jamana kɔnɔden dɔw bila o ka se ka miiri ka kundenna dɔ di u ma o ka se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan hali n'o y'a sɔrɔ olu yɛrɛ tɛ fanga la faransi bɛ bala min na dɔrɔn donc jamana kɔnɔdenw ye faamuya kɛ wa u tɛmɛna ni u ka sira ye ka ban bon o ma se ka sɔrɔ an ka politiki mɔgɔw la an ka politiki mɔgɔw min kɔnɔ dɔrɔn o de bɛ tali kɛ min na karamɔgɔ o de bɛ tali kɛ faransi b'an ka wari dilan faransi de b'a anw denw kalan an bɛ ka dɔnniya sɔrɔ faransi ka kan na o yɔrɔ kelen na faransi de bɛ anw ka kow danna tigɛ k'o d'an ma voilà donc fini minnu n'anw b'a dɔn bon fini ninnu bɛ sɔrɔ ni faransi ka jɛn de ye balo bɛ sɔrɔ ni faransi ka jɛn de ye an ka kɔɔriw bɛ taa faransi voilà donc an ka mɔgɔw b'o miiriya su de kɔnɔ quoi voilà donc mɔgɔ min miiriya su kɔnɔ a ka gɛlɛn k'a fɔ k'o bɛ se ka sira ladan ka mɔgɔninfin fara ɲɔgɔn kan dɛ a ka gɛlɛn dɛ karamɔgɔ bon minnu fana filɛ nin ye bi n'o ye sɔrɔsi ninnu ye bon kolo gɛlɛya dɔɔnin b'u la quoi n'o tɛ yɔrɔ dɔw la majɛba de b'u ka baara la voilà yɔrɔ dɔw la majɛba de b'u ka baara la ka sababu kɛ kumabaliya ka sababu kɛ fɛn caman bɛ jamana kɔnɔdenw bɛ fɛ ka kɛ olu ɲɛsinnen t'o si ma voilà donc m'o de bɛ jamana kɔnɔden yɛrɛ tigɛ fanga la fanga yɛrɛ dun i ye fanga ye mɔgɔw de sɔnna k'a fɔ k'i ye fanga ye ni mɔgɔ banni ye o y'a bannen de ye koyi i tɛ pa faga kɛ a bɛ komi ni mɔgɔ sosorolen don misi kɔrɔ n'i bɛ ka misi biri ni misi balala ka pan ka bɔ yen i kunna a b'a fɔ cogo di k'a gan i kunna cɛ o ni ma da la k'a fɔ ko ni mɔgɔ y'i ye o t'a fɔ ko cɛ sosorolen dɛ a tɛ se ka wele bilen ko misi birila i tɛ ko kunna ye o voilà i tɛ ko foyi kunna i cɛ voilà donc a bɛ ten de fɔ u ka fɛɛrɛ kɛ ka kuma jamanadenw fɛ jamanadenw fana bɛ min fɛ u ka f'u ye u ka kɛ quoi voilà voilà donc a bɛ ten de. Ala ye karamɔgɔ ye kuma min fɔ a tɛ tɛmɛ ne kan ne don quoi waati min na u nana u ni malidenw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ on était soudés quoi nous tous an bɛɛ de tun soudés don i m'a faamuya an bɛɛ tun bɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ mais a nana se niveau dɔ ma olu yɛrɛ y'a ɲini pour que jamanakɔnɔdenw ka fara pour que olu yɛrɛ fana ka se u ka laɲini sɔrɔ olu yɛrɛ fana tila k'u yɛrɛ fara ka bɔ jamanakɔnɔdenw na u ni jamanakɔnɔdenw tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ u tɛ foyi fɔ jamanakɔnɔdenw ɲɛna
jamana bɛ ka taa sira o sira kan t'a dɔn donc an yɛrɛ fɛnɛ kɛra an t'a dɔn an b'an ko yɔrɔ min na ka taa an jɛ yɔrɔ min na solution foyi tɛ anw bolo tuguni tu vois bon an ka leader minnu fɛnɛ bɛ yen k'olu fɛnɛ kun bɛ se ka anw dɛmɛ ka bɔ ni anw ye u y'olu fɛnɛ bɛɛ san parce que olu yɛrɛ fɛnɛ tun tɛ maliko la olu tun bɛ mun nɔfɛ olu tun bɛ u ka poche nɔfɛ olu tun bɛ mun nɔfɛ olu tun bɛ hɛrɛ dɔrɔn nɔfɛ nin si ma kɛlɛ kɛ Mali ye nin si ma kɛlɛ kɛ malidenw ka hɛrɛ dɔ kama bɛɛ kɛlɛ ka yɛrɛ ka jɔyɔrɔ n'a yɛrɛ ka nafa dɔrɔn de kama malidenw bɔra u sara mɔgɔ mɔgɔ ye a si ma walima dɔw ma kɛ ka segin a si ma mɔgɔ yɛrɛ sisan ala tɛ n'i ko mɔgɔ ka bɔ jɔn bɛ bɔ tuguni jɔn bɛ t'i yɛrɛ faga tuguni karamɔgɔ e k'a jateminɛ dɔrɔn an jɔn bɛ taa yɛrɛ faga tuguni bamananw b'a fɔ ni ko pɛrɛla basa bɛ don peuple ni fanga ye ɲɔgɔn bila a mɛnna o fanga ye peuple bila peuple ye fanga bila ni peuple ni fanga yɛrɛ peuple dalen tɛ fanga in na fanga yɛrɛ fana dalen tɛ peuple la tuguni a ko dɔ de ye o parce que normalement ni fanga yɛrɛ tun kan ka kɛ mɔgɔ ye fanga kan ka gɛrɛ peuple la waati bila lajɛlen na ka peuple ka hakilina ɲini ka peuple ka lafiya cɛ anw de bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ fanga ye fanga in tɛ se yɛrɛ kɛ foyi ye bon fanga yɛrɛ y'a ye k'a fɔ lui il a échoué ni il a échoué donc a ye k'a fɔ c'est à dire que ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan u dɛsɛra o la o kɛra premièrement ye parce que popularité min tun b'u bolo ko in daminɛ ka na se fo bi ma bi ni kɛmɛ sara don sisan b'a sɔrɔ ni kɛmɛ sara don 70 ou 50 bɛɛ buruna ka b'u kɔ parce que mɔgɔw fɛ u bɛ fɛn min kɛ u m'o kɛ i kana se ka fɛn di mɔgɔ ma i ka baarakɛla i kana se ka fɛn k'a ye i kana se ka fɛn d'a ma mais ni kumana a fɛ walahi a b'a tigi dusu suma ni fanga kumana peuple fɛ a bɛ peuple dusu suma donc aw k'a yira fɛnɛ gɛlɛya bɛ aw yɛrɛ fɛnɛ ka gɛlɛya fɛnɛ fari da gɛlɛya min bɛ a yira k'a fɔ an b'a dɔn gɛlɛya fɛnɛ bɛ yen donc an fɛnɛ bɛ nin kɛ donc aw fɛnɛ de y'a yira mais foyi tɛ tout le temps olu kɔni bɛ ka lafiya olu bɛ ka dumuni kɛ u bɛ ka balo kɛ u bɛ condition ɲumanw na on peuple de tɔɔrɔlen don bon nin fɛnɛ la dɔw fɛnɛ ni mɔgɔ min fɛnɛ y'i profiter ka don jamana kɔnɔ k'a bɛ na ko dɔ kɛ a b'a kɛ dɛ parce que kɔngɔtɔ kɔni ni donna kan ka fɛn min d'a ma a b'o de minɛ k'o waleya dɛ an ka jamana in cira ni nin hakilina in de ye n'i y'a ye terrorisme sera jamana kɔnɔ binkani barika bonyana jamana kɔnɔ jamana kɛra c'est à dire que mɔgɔw danbe tiɲɛna mɔgɔw t'a dɔn u bɛ min kɛ tuguni ɲɛnamaya la tuguni parce que kɔngɔ de bɛ malidenw na c'est à dire que mɔgɔw ye nafolo ni ɲɛnamaya damu de ta ka tɛmɛ jamana kan ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan y'a ye maa si tɛ sa jamana ye ten bɛɛ bɛ ka ko dɔ de kɛ pour que bɛ se ka balo yɔrɔ sɔrɔ jamana na maa si tɛ ka baara kɛ jamana in na bɛɛ bɛ ka balo jamana de la kuma daminɛ i bɛna i b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko n bɛ ka baara kɛ n bɛna baara kɛ o de ye mais ne ye lafiyala ka ban jamanadenw tɔw bɛ lahala minɛ ka sira t'o la bon ni e bɛ ka nin min ye tan cogo la bi peuple ma bɔlen don fanga la cogo min na bi e bolo ko ni maa dɔ nana ka na don peuple kan ka fɛn dɔ di mɔgɔ dɔw ma a ye wuli aw ka ɲɛmɔgɔw kɛlɛ mɔgɔw bɛ wuli k'u kɛlɛ parce que ils n'ont pas le choix voilà donc o de don ni mɔgɔw y'a ye k'a fɔ kɔngɔtɔ bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma c'est pour cela que i b'a ye maa dɔw bɛ na ni projet dɔ ye dɔrɔgu affaire walima jalisi ko affaire walima i ka jamana burujɛ walima i ka nin k'i ka jamana kɔnɔ ka nafolo d'i ma i b'a minɛ i b'a kɛ parce que n'i kɛra natabala mɔgɔ ye i b'a minɛ i b'a kɛ maliyɛn fanba dun tonnen nata de la luxe de ka di maliyɛn bi belgi de ka di maliyɛn bi ja de ka di maliyɛn bi ne kelen dɔrɔn ka nafa maliyɛn b'o dɔn ne fɛ donc ni fanga de y'a essayer k'a fɔ ko peuple de ye fanga d'ale ma k'i gɛrɛ peuple la ka peuple ka kunkilenna ɲini k'a dɔn ka la peuple lafiya da sira ta an tɛ lafiya fɛ tant que ni peuple ma lafiya ni peuple lafiyara an bɛ sɔn ka lafiya n'o kɛra walahi an bɛ to ɲɔgɔn bolo an bɛ sojɛ min kɛ ɲɔgɔn bolo mais bi olu yɛrɛ ye lafiya min bolo da ka fanga ka fari min olu ka fari olu yɛrɛ yɛlɛ ka lafiya fari min bolo da peuple bɛ degun ni sɛgɛn min kɔnɔ olu yɛrɛ tɛ ka kan jɔlen fɔ peuple ɲɛna foyi tɛ ka ɲɛnabɔ a donna yan fɛ a bɔra yan fɛ a ko ma nɔgɔn walahi ko ma nɔgɔn n b'a fɔ k'u ma fɛn kɛ dɛ o ye dɔ kɛ mais n ka cɛ fɛn min ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ lajɛlen o kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ. A karamɔgɔ bon o yɔrɔ min filɛ nin ye f'an k'o ɲɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ k'o ye système de ye
voilà Faransi ye jamana o jamana koloni Faransi ye fɛɛrɛ de kɛ pour que mɔgɔ minnu bɛna fanga la u ka n'u ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma n ye n dama siɲɛ ka fɛlɛn fɔ n ka kuma la maintenant ale ka se ka jamana k'a sago ye parce que ni jamana kɔnɔdenw ma ɲɔgɔn kan fɔ o de ye tiɲɛnikɛla o de ka di tiɲɛnikɛla ye i b'a mɛn ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi faga Faransi t'o fɛ quoi donc Faransi ye anw kalan o min na san caman ale de bɛ sigi Faransi ka anw guider robot télécommande guidé voilà donc Faransi y'o fɛɛrɛ min ladan tuma jan hali sisan o fɛlɛnw de bɛ an ka nin fanga in na nka tuma dɔ la n'i y'a filɛ i b'a ye k'a fɔ ko a ɲɛdɔnbaliya fɛnɛ de bɛ yen ɲɛdɔnbaliya k'a dɔn ko ne fanga ye jamanadenw de ye sira dɔw fɛ sira dɔw fɛ u b'a ye nka sira bɛɛ fɛ a yelen tɛ u fɛ n'o tɛ olu ka nin nali accord d'Alger kuma yɛrɛ de kuma kan ka fɔ dugukolo sanfɛ o kuma kan ka fɔ ko malidenw ko k'u tɛ accord d'Alger fɛ ko malidenw ko ko kiiri ka tilen ko malidenw ko ko bɛnkanni ka dabila ko malidenw ko k'u mago bɛ dun ka fa de la ani kɛnɛya donc olu kun kan k'u ɲɛsin o fɛn dama dama ma n'o tun kɛra diɲɛ da tun bɛ bɔ an na sisan janfan papier min siɲɛna malidenw kɔ kan k'u ko k'u t'a fɛ accord d'Alger voilà mais ma taa ni nin si ye voilà donc baara dɔw kɔni kɛra u fɛ olu ɲɛna kosɛbɛ nka n'i ye marifa san système min bɛ na ni tiɲɛni ye ka jamana kɔnɔ ni m'o kɛlɛ a bɛ komi u b'a fɔ cogo di bin b'i ka foro kɔnɔ i bɛ ka angɛrɛ k'a la k'i bɛna tila ko ka siyɛn n b'a jigiya k'a fɔ ko bin tɔ de bɛ kɔkɔ ka bila i ɲɛ ye